Kala tara sariya kisɛ caman ye ka sanga ni furancɛrɔ fanga wasabulon CNT maaw olu ka sigiba ni olu ka ladalasigii séance plénière o min kɛra ka bɛn ni kunu alamisa ye avril kalo tile 23 san 2026. Bakuba kunnafoni filanan o bɛ tali kɛ Mali minisiriso la min ka baara bɛnnen don seko ni dɔnko ma olu ye baara kura bolodalen dɔ bila sen kan ni o fana kunnafoni di kɛnɛ sigira ka bɛn ni kunu alamisa ye avril kalo tile 23 san 2026. Ninnu fila de bi bakuba kunnafoni wɛrɛ mina sɔrɔ ka fana min ka k'o kɔnɔ kuma walawalaw ye sɔɔni aw dangana. K'aw fo k'aw barikada Serifila Jabaranin filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu bɛ an ka bamanankan kunnafoni ɲɛmada an b'a fɔ k'aw bisimila ni ye o waati o selen ye i n'a fɔ an y'a kulo lasɔm bakuruba kunnafoni ale kɔnɔna na cogoya min na sisan furancɛrɔ fanga wasabulon CNT maaw u ye u ka sigiba séance plénière o kɛ ka bɛn ni kunu alamisa ye avril kalo tile 23 san 2026 CICB a jɛrɛkɛso Jilibaba Sisoko o kɔnɔna na ka sanga ni furancɛrɔ fanga wasabulon CNT maa ɲɛmaa général Maliki Jaw ale ka kuntilennaw ye kɛnɛ in kan yɛlɛma donna u ka jɛkulu in yɛrɛ a kɔnɔna baara kɛcogo la fo ka taa se u ye kalata sariyakisɛ caman ye u n'a ɲɔgɔnna baara wɛrɛw Serifila Jabaranin so tɔgɔ la Madi Hawa Kebe a n'a ka jatala Seluɲare de tun bɛ u y'an sama minnu n'an ka jɛ ka seereya. Ka kɛɲɛ n'a ka sɛbɛnw ye furancɛrɔ fanga wasabulon y'a ka lajɛba kɛ alamisadon min ye avril kalo san 2026 session ordinaire ye lajɛba kunbɛn hakilina belebele caman de kan i n'a fɔ bureau mɔgɔw dɔw sugandili CNT jɛkuluba dɔw walima commission sigili kokura sɛbɛn tali ka fara sariyakisɛ kuraw sɛgɛsɛgɛli kan sariya commission ɲɛma ka fɔ la sariya 4 minnu hakilina bɔra jamana kɔkankow ni diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛnabɔla minisiriso fɛ min ni minisiri ka dɔgɔkun lajɛrɛ senfɛ u bɛnna kan février kalo tile 13 san 2027 sani u ka jira jamana ka lasigidenw ma. K'a fɔ bi baara tun bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn 4 mun kan ka na bɛnkan sɛbɛnba dafa n'o ye Alliance des États du Sahel Confédération bɛnkanba ye o bɛ tali kɛ bɛnkan ni bɛ baara kɛ jɔsen 3 mun kan n'o ye lakana yiriwali ani ɲɔgɔn cɛ taamali ma n'an b'a fɔ sécurité et défense diplomatie et développement a ka diya ka fara jamana 3 in ka wasabulon faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye mun bɛ jamanadenw ka kumakan lase donc o de baara kɛra bi CNT jɔyɔrɔ ye mun y'a la n'o ye wasabulon ka baara ye o de ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka lajɛ ni gouvernement ye baara mun kɛ nin waati kɔnɔ n'o ka sɔrɔ a bɛ bɛn yamaruya mun kun dir'u ma u ka se ka waliyaw ta loi ka domaine kɔnɔ filanan bɛ tali kɛ wasabulon yɛrɛ b'a lajɛ k'a fɔ nin baara mun bɛ sen na i ka dɔn k'a fɔ ni a ma fɛsɛfɛsɛ joona i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn minnu filɛ nin ye an b'a fɔ ma ko ordonnance dun a tɛ wasabulon ka hakɛya dafa tant que wasabulon ma jɛ n'a ye k'a fɔ k'u de tun y'a yamaruya di yamaruya ninnu bɛnna a sira fɛ donc a b'a to kisi bɛ kɛ k'a fɔ ko ordonnance ninnu bɛ contesté bilen sabanan ye k'a fɔ wasabulon ka jɔyɔrɔ dɔ ye ka gouvernement kɔlɔsi a ka baara kɛcogo la o de ye k'o waleya dafa donc n bɛ mun fɔ dɔrɔn o de ye baara minnu kɛlen filɛ ka se fo bi ma a bɛ tali kɛ jamanadenw bɛ sen don cogo di confédération de l'AES jɔli kan o de baara kɛra wasabulon y'u tigɛ nɔ bila o de la bi ni ka sɔn k'a fɔ ko hali bi an ka taa ɲɛfɛ mun b'a to laɲiniw bɛ sabati. A ka kuma kɔnɔna na minisiri son excellence Abdoulaye Diop ye CNT tɔndenw fo u ka cɛsiri la ka sɔrɔ k'u fo u ka dɛmɛ na nin sɛbɛn ninnu tali la minnu bɛna dɔ fara tɛgɛdiɲɔgɔnma ni ɲɛta baaraw kan Sahel jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔ n'o ye AES ye. Gouvernement tɔgɔ la ni jamana ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye général d'armée Assimi Goïta an nisɔndiyalen don sabula u ye kalafili min kɛ sisan k'a yira k'a fɔ CNT yɛrɛ mɔgɔ si tɛ yen nɔ min bɛ kɛrɛfɛ AES ko la u y'o de yira bɛnkan sɛbɛn 4 minnu nana bila CNT ɲɛfɛ olu fana bɛna baara dɔw de dafa parce que hakili jiginna n'i y'a lajɛ AES ko fan fɛ juillet kalo tile 6 san 2024 an ka jamana ɲɛmaaw y'u bolonɔ dɔ sɛbɛn bɛnkan fɔlɔ la n'a bɛ fɔ ma ko traité de l'AES o bɛnkan fɔlɔ ni o de ye AES yɛrɛ sigi a yirala k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn fitinin dɔw bɛ na kɔfɛ n'olu bɛ na nin dafa n'a bɛ fɔ ma ko protocole additionnel bon o bɛ n'o dafa yɔrɔ 4 jate la yɔrɔ fan fɔlɔ o ye a bɛ se k'a fɔ ma ko o ye lakanani sira ye jɔsen filanan n'a bɛ fɔ ma ko coordination de l'action diplomatique bɛnkan filanan bɛnkan sabanan o ye AES
jamanaw yiriwali ani AES jamanaw bɛ kala ɲɔgɔn na cogo di baara bɛ kɛ cogo di sɔrɔ yiri siraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko développement bɛnkan naani na o ye session confédérale des parlements o ye an bɛ CNT min yɛrɛ kɔnɔ CNT ni a baara kɛ ɲɔgɔn jɛkulu minnu bɛ jamana fila tɔ ninnu na olu ka baara donc anw ka jate la sisan nɔ ni sɛbɛn naani minnu ratifiyelen min filɛ nin bɛna kɛnɛ de dayɛlɛ sisan pour que baara ka taa ɲɛfɛ donc anw kɔni bolo AES ko la Mali man kan ka kɛ kɔfɛ CNT ko min kɛ bi o y'a yira k'a fɔ olu fana cɛsirilen bɛ olu ni yɔrɔ kala pour que an ka jamana ani an ka jamanadenw ka hamina ye min ye o ka se ka taa ɲɛfɛ. O lajɛ in senfɛ CNT bureau min ɲuman tun bɛ malijaw bolo o lakurala ka sanga ni jɔyɔrɔ dɔw falenni ye min kɛra bɛn basigi ani nisɔndiya kɔnɔ ka bɔ wasabulon maaw fɛ wa fana CNT tɔndenw sɔnna ni komisɔnbaw dɔw maaw fanili ma kokurala k'aw ladɔnniya k'a fɔ lajɛ labanna ni sarasu naani ninnu ka adoption de ye ka bɔ faranjɔrɔ fanga wasabulon tɔndenw fɛ ni maa 127 bɛɛ lajɛlen sɔnna n'a ye maa si ma sɔrɔ min ko k'a ma jɛn n'a ye session baaraw kun cara bɛɛ ani nisɔndiya de kɔnɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa an ka bi bakuruba kunnafoni filanan na seko ni dɔnko minisiri so olu ye kunnafoni di kɛnɛ basigi ka bɛn ni kunu alamisa ye avril kalo tile 23 san 2026 yaasa ka na ɲɛfɔli kɛ u ka seko ni dɔnko baara bolodalen dɔ o sariya tasiraw la ni o ye tali kɛ régime de la propriété littéraire et artistique o de la a hakilina yɛrɛ ni a bɔra minisiri so kofɔlen yɛrɛ a bolo farala u b'a fɔ min ma ko bureau malien du droit d'auteur bakuruba fɔli la bunda a hakilina bɔra o maaw de la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in tun seriyalen don Mali seko an'a dɔnko minisiri fɛ ni o ye Mamu Dafe ye ka fara o kan seko ni dɔnko cɛbaw an'a musobaw olu caman tun bɔlen don ka se ka kɛnɛ saha Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Aminata Traoré ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ kumakanw bi lase aw ma Abdul Karim Sako fɛ. Gouvernement bɛ ladalasigii minnu kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun n'o ye conseil des ministres ye avril kalo tile fɔlɔ san 2026 o sigi kɛra u fɛ o siratigɛ la u ye hakilina dɔ ta n'o ye sariya dɔ hakilina u ko min ma ko ordonnance min n'a bɛ tali kɛ seko ani dɔnko o baarakɛlaw ka hakɛ an'u ka baara latagani hukumu kɔnɔna na o hakilina min taara n'o ye ordonnance ye u kan ka yɛlɛma ka kɛ donna nataw la sarakisɛ ye min n'a bɛna kɛ badabada ye seko ni dɔnko o baarakɛlaw ka hakɛ latagani kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ o hukumu na jamana seko ni dɔnko minisiri a ye kɛnɛ dɔ la ɲɛnɛmaya ka fara bureau malien du droit d'auteur ma ka na ɲɛfɔli kɛ ni sariya kofɔlen na n'o ye ni ordonnance ye min bɛ kɛ sababu ye ka seko ni dɔnko k'olu baarakɛlaw k'u lakana u ka baara kɔnɔ u ka hakɛw u ka se ka kɔlɔsi cogo min na u ka baara a bɛ u nafa. N'i y'a jateminɛ fɛn caman kofɔlen don gafe in kɔnɔna la nka ka kɔn nin gafe in ɲɛ 2017 taabolo dɔw waliyara sariya dɔw tara walasa artisiw bɛ se ka lafiya cogo min na n'i y'a jateminɛ kabu o sariya in tara artisi caman bɛ yen mun ka sɔrɔ bonyana loi in votera 2017 nka loi in n'a ka ɲa bɛɛ fɛn dɔw tun b'a jɛ o fɛn ninnu ye jumɛn ye u b'a fɔ mun ma ko rémunération pour copie privée n'i y'a jateminɛ sisan nin wagati in na artisiw ka création bɛ lamɛn walima u bɛ lajɛ ni téléphone de walima ni ordinateur de walima o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw an ka laɲini ye mun ye sisan sariya in bi mun talen filɛ nin ye o bɛna a jagoya minnu bɛ don ni téléphone ni ordinateur ni a ɲɔgɔnnaw ani carte mémoire ani clé USB ni disque dur minnu bɛ don ni o ye a dontɔla redevance fitinin wari fitinin dɔ de bɛ fara o kan i b'o sara depuis a dontɔ o la wari bɛ ta ka taa bila artisiw ɲɛ o bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka balo u ka baara kelen na cogo min na n'i y'a jateminɛ o ye fɛn belebeleba ye mun nafa ka bon sariya in kɔnɔ a tun bɛ yen ka kɔrɔ nka a ma se ka waleya ka d'a kan a kɛcogo fɛn dɔw tun b'a jɛ olu bɛɛ de labɛnna sisan walasa u bɛ se ka waleya cogo min na bon n'i y'a jateminɛ droit d'auteur jamana kelen ko tɛ i b'a sɔrɔ jamana caman de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ mun ma ko réseau bon o réseau fɛnɛ kɔnɔna na i b'a sɔrɔ réseau misɛnninw bɛ yen Afrique de l'Ouest ta n'o ye UEMOA ye o fɛnɛ ka réseau olu y'a laɲini sisan ni sariya mun bɛ boli Burkina mun bɛ boli Côte d'Ivoire mun bɛ boli Cameroun Benin walima Togo o ɲɔgɔnna kelen ka boli Mali kɔnɔ a bɛɛ taacogo ka kɛ kelen ye
seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka hakɛ la. Jamana seko ni dɔnko ani maa maa bɛ baara kɛ ni domaine kofɔlen kɔnɔna u bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmaaw fo u ka ni hakilina ɲuman in tali la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma seko ni dɔnko ministre n'o ye Mamu Dafe ye ale min kɛmɛ k'i cɛsiri kosɛbɛ ni baara bɛ se ka sabati seko ni dɔnko olu bɛ se ka u baara nafa sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na ni kɛnɛ in kan ɲɛfɔli kɛra ni sariya sen in kan n'o ye ordonnance ye cogo min na a bɛ se ka lafaamuya kosɛbɛ a baarakɛlaw fɛ ani jamanaden wɛrɛw fɛ. Bakurubala ni loi in bɛna ko belebeleba 3 fo 4 de kɛ an ka seko ni dɔnko cakɛdaw la. N'an y'a jateminɛ an ka artistes n'an ka seko ni dɔnko baarakɛlaw u ka dɔnni n'u ka baara kun fan bɛɛ kun jatelen tɛ, fan fitinin de tun jatelen don. Donc ni loi in b'a permettre ka na a bɛɛ jate. Ça veut dire que ni œuvre créera sisan mɔgɔ o mɔgɔ da donna seko ni dɔnko baara kɛcogo la n'a bɛ fɔ ko œuvre mɔgɔ min kɛra sababu ye ka i ye jembe fɔ i ye guitare fɔ i ye dɔnkili da o i seginna dɔnkili da kan ou bien i ye lamɛnnikɛla ye o ninnu bɛɛ bɛna u niyɔrɔ sɔrɔ a la. Donc o ye fɛn kura ye loi in na. Donc a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara artistes ka droit d'auteur n'u ka droit voisin kan. Donc filanan ye min ye a bɛna artistes protéger parce que fɔlɔ fɛ piratage kun kɛlen bɛ k'an ka artistes sɛbɛ kojugu. Avec cette loi, ça va totalement abena anga seconde dongo mɔgɔw dɛmɛ i kɛra cɛtiribɔla ye o i kɛra ɲɔgɔlɔnbɔla i kɛra dɔnkilidala ye o i kɛra desinkɛla ye o i ka œuvre a bɛ protéger non seulement i ta i ka œuvre ye fo san 70 mais san 70 kɔfɛ a bɛ yɛlɛma i endroit i denw tɔgɔ la. Ça veut dire que i ka baara kelen hali n'i ye dɔnkili kelen da ou bien n'i ye dessin kelen kɛ sariya in b'a reconnu k'a fɔ valeur économique de b'a la nafa de b'a la sɔrɔ sira nafa de b'a la. Donc min b'a to a bɛ komi i ka nafolomafɛn tɔ bɛ cogo min na. Foli belebeleba fɔlɔ an b'a lase an ka jamanakuntigi ma parce que ale de ye ni sariya su in ta pour que cakɛda seko ni dɔnko baarakɛla mɔgɔw bɛ se ka balo u ka baara la ka ɲa u bɛ se ka hɛrɛ bɛ se ka don seko ni dɔnko baarakɛlaw ka baara la cogo min na. Fɛn min ye seko ani dɔnko minisiri ye n'o ye Mamu Dafe ye a yɛrɛ k'a fɔ nin ye fɛn ye min n'a ma deli ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin seko ni dɔnko baarakɛlaw ma ko baw an bɛ don min na ko bi jamana bɛ jɛkulu dɔw de kɔnɔ u ko min ma ko UEMOA u ka hakilinaw de ye k'a fɔ jamana minnu bɛ o jɛkulu kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka damakɛ sariya kelen na min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko ka jɛkuluba in kɔnɔ n'o ye UEMOA ye. Kunnafoni na siraw fɛ hali bi jagokɛlaw ka fara kɛnyɛrɛ baarakɛlaw kan olu ka warimarasoba ni o ye KSC jigisɛmɛ ye a maaw ye u ka yɔrɔ kura dɔ kurumu karili kɛnɛ o sigi ka bɛn ni kunu alamisa ye avril kalo tile 23 san 2026 Bamakɔba ɲuman bolo yan fan o fɛ kɛnɛ in tun seriyalen don maaba caman fɛ ani sigida ɲɛmaw fo ka taa se jagokɛlaw ani izinitigiw olu tɔgɔ la minisiri u ka nɔnabila fɛ Sherifila Jabaranso tɔgɔ la Asanatu J Traoré ani Dramane Male de tun bɛ ni lajɛrɛ bɛ tali kɛ KSC jigisɛmɛ ale agence min bɛ Rive Gauche la o kolomo karili baaraw de la ni a kɛra ka bɛn KSC jigisɛmɛ yɛrɛ ka san 30 sɔrɔli la ɲɛnamayali la o hokumu de kɔnɔ Union KSC jigisɛmɛ a directeur général ka kɔrɔfɔw la a ye hakilina jigi kɛ cakɛda in yɛrɛ ka laɲiniw kan fo ka taa se baaraba minnu waleyara cakɛda in fɛ kab'a sigi wagati fo ka na bila an bɛ don min na i n'a fɔ bi ani fɛɛrɛ kuraw la u b'a la ka minnu laɲini ka sigi sen kan cakɛda in ka ɲɛta sabatili kama kabini a sigi wagati fo ka na bila an bɛ don min na i n'a fɔ bi a jɔda bonyana sɔrɔ na sira fɛ jagokɛlaw fo ka taga se cakɛdatigiw ma ani jamanadenw kɔkɔrɔma donni na o de la a jirala k'a fɔ ko a bolofara kura min filɛ nin ye Rive Gauche kɔnɔ a jɔda bɛ na bonya u ka hakilinaw la sinsinni na wariko na sira fɛ juru blankɔrɔ fo ka taga se kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ani jagokɛlaw olu ka baaraw la sinsinni ko ɲuman na. Depuis maintenant an ka tɔndenw ka laɲini kun don quoi parce que mɔgɔw kun bɛ déplacer de ka taa fo Kalaban pour que ka t'u ka dossier déposer waribila ni juruta sababuya la donc a ɲinɛn'u fɛ ko anw mɔgɔ minnu bɛ yan côté la Rive Gauche la anw fana ka client anw fana direction ka surun anw na o de hukumu kɔnɔ ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ ka yan yɔrɔ kura in dayɛlɛ ka bɛn n'an ka san 30 ɲɛnajɛ yɛrɛ ye bon toujours vraiment ni kɔni b'a yira k'a fɔ an kan ka dɔ de fara cɛsiri kan vraiment an ye min kɛ san 30 kɔnɔna na o bɛ wasa kɛ bon an b'a ɲini baarakɛlaw fɛ u k'u jilaja halisa u ka dɔ fara cɛsiri kan pour que toujours dɔ ka fara ɲɛta kan dɔ ka fara kɛsu kan bon bi na an bɛ taa 82 employés
emploi direct. Bon, le double, ça c'est indirect. 82 multiplié par 2 quoi. Kumabagaw ka kɔrɔfɔ la u y'u ka nisɔndiya jira ka sanga ni Kayise jigi sɛmɛ cakɛda ka nin bolofara kura in ye ni a bɛna kɛ sababu ye cakɛda in yɛrɛ ka masurunya hali bi jamanadenw na ni a bɛna kɛ sababu ye ka baara bonda caman dayɛlɛ fantanya ani chômage kɛlɛli la. Ni Kayise in kɛlen ka kokura dɔw ta ba la a bɛ usine kɛ bara denmisɛnninw dɛmɛ a bɛ jagokɛla misɛnninw dɛmɛ fo ka taa se a jagokɛla kumaba dɔw ma. Ani abe ali Sénégal denmisɛnninw dɛmɛ donc o ye ko kura caman da n'an b'a fɔ ma ko innovation o ko kura ninnu dɔ n'i y'a ye o dɔ ye hali ka se ka mara kɛ denmisɛnnin fitininw ye o ye ko kuraw ye bon ko dɔw b'a kɔnɔna la jama kulu ka jɛ ɲɔgɔn kan a kɛra ka b'a fɔ ko crédit social ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka juru ta ka la baara ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ka sara ɲɔgɔn fɛ olu kow b'a kɔnɔna la ka se ka juru kɛ kɛrɛnkɛrɛnla sɛnɛkɛlaw ni usinitigiw ni jagokɛlaw ye o b'a kɔnɔna la kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ kɛsuw kɛ comme ni juru ta don k'a fɔ ko sɛgɛn bɛ na an nana juru ta n'o b'a fɔ ma ko crédit consommation ka taa ta k'a dun dɔrɔn k'a sɔrɔ nafa t'a la kɔfɛ ka tila k'a kɛ a kɔlɔlɔ bɛ k'i kan o n'i y'a ye o ko man ca la kosɛbɛ o ye wari mana ta ka don baara la baara min bɛ taa ɲɛ a bɛ kɛ sababu ye juru sara ka sɔrɔ gɛlɛya ma k'i kan wa a bɛ jamanakɔdenw nafa u ka baaraw dalen ɲɔgɔn na ka taa a dayɛlɛn tuma ma fo ka se bi ma a ka ca ni bala 300 ye n'i ye baarakɛla mun b'u yɛrɛ fɛ ani u ye jagokɛmisɛnnin mun juru dɔlu la n'olu ye baarakɛdaw dayɛlɛ u yɛrɛ ye o ni ka baara kuraw kɛ donc an b'a fɔ ko nafaba b'o la. Ni Kayise jigi sɛmɛ ka ni hakilina in ye u ka laɲini de sɔrɔ ko na sira fɛ ka ɲɛdakura di an ka jamana ma wa ka kɛ sababu ɲuman ye sifinnakaw musolakaw ani denmisɛnw ma musakakow ta fanfɛla baara ninnu kun cɛra ni yɔrɔ kura in kolonbo karili ani munumunu salo ye a yɔrɔw kɔnɔ. Kunnafoni nasira yɔrɔ fɛ an bɛ taa Bamakɔ sigida fɔlɔ kɔnɔna na tile kelen taara ni k'o kɛ kumaɲɔgɔnyaw ye bɛn ani lakana kan Bamakɔ sigida gale ale kɔnɔ min senfɛ alikuranɛ sanuman kalan kɛnɛba sigira ka fara o fana kan min bɛ tali kɛ Mali jɔnjɔn dɔnkili dali la o fana kɛra kɛnɛba in kɔnɔna na nin kɛnɛ in yɛrɛ ni a hakilina ɲuman taara Bamakɔ sigida fɔlɔ o Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maaw fɛ a kun de ye ka se ka na jamanadenw bɛn kelen ma ka bɛn kuma ni lakana kuma fɔ yasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na u ka jamana taabolow la a kɛnɛ yɛrɛ a tun seriyalen don kosɛbɛ maaba caman fɛ minnu yɛrɛ hakilina in tare barikada ka jamana jɔ siraw don k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in yɛrɛ a kun seriyalen don walima k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in denfaya o tun bɛ an fa n'an karamɔgɔ bolo a se Idi Sherifu Usmane Madani Haidara Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Fatumata Kane ale bɛ ɲɛfɔli k'a tɔ la. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a sigira sen kan premier arrondissement sigidadenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni a labɛnna Haut Conseil Islamique fɛ sigida gale kɔnɔ bɛn ni hakilisigi ni basigi badabada ka se ka don premier arrondissement kɔnɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ ni alikuranɛ sanuman kalanni de ye ka taa se Mali jamana jɔnjɔn dali ma hymne national la. Lakana fɛn min n'a sɔrɔ hadamaden mago b'a la waati bɛɛ lajɛlen na donc anw ye diinɛ baarakɛlaw ye a ka kan ni an ka lakanabaaw an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka lakana sabati surtout kɛnɛ ka bon donc o de la bi an ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma musow b'a la denmisɛnninw b'a la alimamuw b'a la karamɔgɔw b'a la an bɛɛ kana fara ɲɔgɔn kan an kana hakilila jagabɔ kɛ an bɛ se ka commune a bɛ yɔrɔ min na sisan a kɛra premier arrondissement an bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di ka se ka lakana sabati a kɔnɔna na bon alhamdulillah rabbil alamin mɔgɔ minnu nana an b'u fo k'u waleɲuman dɔn surtout an ka alimamuw kun gɛlɛn ka kɛ yɔrɔ fa kosɛbɛ alimamuw bɔra kosɛbɛ donc an bɛ u fo dugutigi minnu nana kɛnɛ kan an b'u fo an ka maires ani an ka ministres n'o ye Ben Katara ye a nana ka na an dɛmɛ ko in na an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn kɛnɛ in ka yɛrɛ ye ayiwa an ye numéro vert di n'o ye welelikɛla minnu ni i kan ka weleli k'a la an ka ni fɛn sigana fɛn ye. Baara in kɔnɔna na an bɛ fɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ o conseil nin bɛ a ka baara kɔnɔna na mun a bɛ commune min kɔnɔ o commune bɛ se ka layiriwa cogo min na o commune bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na o commune bɛ se ka kɛ commune ye min bɛ se ka jɔ ni a yɛrɛ ye. N'i ko layiriwa n'i ko bɔ nɔgɔ la o si de tɛ se ka ɲɛ fiyewu fo hakilisigi de kana wa n'i ko hakilisigi de fana tɛ se ka kɛ fiyewu f'a ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw de bolo bɔlen don ka bila hakilisigi baara kɛli ma n'o ye an ka polisiw ye n'o ye an ka gendarmew ye n'o ye an ka protection civile ye n'i ko k'olu ka baara kɛ olu fana ka baara de tɛ se ka ɲɛ fiyewu fo ni anw yɛrɛ de tɛ anw minnu n'u bɛna anw latanga
ye ko in ye o de kama ni sigi in kɔnɔna na an kelen ka an ka démembrement bɛɛ fo an bɛ an yɛrɛ fo n'o ye jumɛn ye n'o ye arrondissement bureau mɔgɔw ye k'u fo ka cɛsiri la nka a k'a dɔn an mana cɛsiri o cɛsiri kɛ a bɛ belebeleba bɛ segin bonya belebeleba bɛ segin an ka président de ma n'o ye Mohamed Sise. Ni ye lakana baara yɛrɛ ta k'a lajɛ fɛn dɔ ni a kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kunnadɔnni ye sigidadenw fara lakana kɔlɔsibaw yɛrɛ ka minnu sugantimɛ a baara kama premier arrondissement kɔnɔ u sɛbɛkɔrɔ bɔra ka na fara premier arrondissement sigidadenw kan ni o ye finitigilakaw ye ka na nin baara in kɔ a kɔrɔ don kosɛbɛ u ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka waleɲuman dɔn kɛ baara in labɛnbaw ye ni k'a jira k'a fɔ ko nin bɛ jɔyɔrɔba ta olu ka caw la. Mɔgɔ ni bilara baara min na jamana bolo i taara population mun kama ça veut dire i taara jamanaden minnu ka sécurité la i taara sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ ka sécurité ta fanga la a bɛ nisɔndiya ça veut dire an bɛ se k'a fɔ ko aw ni ce aw yɛrɛ ye sécurité fɔlɔfɔlɔ ye mun ye sécurité fɔlɔfɔlɔ ye mɔgɔninfin i yɛrɛ ka i kun kan sécurité de ye a bɛ daminɛ so kɔnɔ bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i hakili to i den na drogue ani saraba min kɛnɛ ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni maaba caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an balakaw muso jɛrɛjɛkulu kafo u ka ciladen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se premier arrondissement sifinnakaw ma Mali jamana minisiri kɔrɔ min ka caw ɲɛsin kun bɛ baarako ma Mawlud Ben Katara a fana ye kɛnɛ in lasɔrɔ ni ka sigi in taare premier arrondissement sigida ɲɛmaw ni o ye mairie ye maire ka ciladen min kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye waleɲuman dɔn kɛ ni ka jira k'a fɔ ko nin bɛna dɛmɛba don olu ka baaraw la ko nin ye bɛɛ lajɛlen kunnadɔnni ye. Le maire, c'est un officier de police judiciaire. S'il y a tout de l'ordre public, maire Folo de Béninga. Les forces de l'ordre, mais ils travaillent sous l'autorité du maire. Donc, commune Folo arrondissement, maire Kungo de tout. À sécurité, maire Kabara Folo. Donc, il y a une commune ni sécurité m'a assuré qu'il y a le gouverneur Bagabéré. S'il y a tout le nom public, c'est le gouverneur d'État. Parce que tu n'as pas pris tes responsabilités. Donc, bi, ni m'barre mbekake ande, mairie la kaudi. Kenen Devani Oyan Fanangaramo Seydi Sherif Ousmane Madan Aidara ama kenen la soronga ka cila den kerengene wali nyumando fuluke bara in labemba bela jelila an nana sɔrɔ thème min bɛ thème min fɔra an ye an y'a dɔn k'a fɔ y'an ta ye surtout ne bilala ka na karamɔgɔ min nɔ na n'o ye Seydi Sherif Ousmane Madan Aidara ye ale jɔyɔrɔ ka bon bɛn ni kelenya la ani jamana bɛ se ka basigi cogo min na kɛnɛ tangani sira kan bon alimamiw ni karamɔgɔw olu ye olu ni faamaw kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de c'est pour cela ne ka kuma caman na ne b'a fɔ Mali faamaw u ka kan ka baara kɛ ni karamɔgɔ Aidara ye kuma bɛɛ mun na parce que mɔgɔw bɛ taa olu de fɛ yen k'u haminaw n'u tɔɔrɔw fɔ olu ye alimamiw fana bɛ ten alimami fɛn o fɛn bɛ sigida la ni mɔgɔ min degunna o bɛ taa o alimami de fɛ yen bon n'a fɔra ko Mali diinɛ ɲɛmɔgɔba donc baara kan ka kɛ n'o tigi de ye voilà parce que min bɛ fɔ a ye a b'a dɔn min b'a ɲɛna a b'o dɔn min bɛ k'a ɲɛna a b'o dɔn donc bɛn ni kelenya min fɔra alhamdulillah an nana karamɔgɔ nɔ kan bɔ yan akilla jigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko ni hakilina min ni a talen ni premier arrondissement kɔnɔ haut conseil islamique fɛ a bɛ don kadara kɔnɔ fɛn min ni a b'u cɛ jɛɲɔgɔnw banba sigida ɲɛtaa sabatiliko lakana binakun kanana na ali bi kunnafoni ko nasiraw fɛ pɔkɔ yɛrɛ marakafo ma ɲɛma ni pɔkɔ ka den minnu ka jɛkulu bɛɛ Bamako yan nɔ olu farala ɲɔgɔn kan k'u ka sigiba ta ko filanan kɛ ni ko o kɛnɛ ɲɛnamaya ka bɛn ni avril kalo tile 19 tɛmɛnen san 2026 ina ale lajɛ kɛ soba o kɔnɔna na Shirifula Jabaramuso tɔgɔ la Abdulkarim Sako ale bɛ walawalali kɛ kunnafoni tɔ la ni ye ni sigi ta ko filana ye min n'a bɛ kɛ Mpoko commune royal mairie ani Pokokaw minnu sigilen bɛ Bamako u ka jɛkulu fɛ n'o ye association des ressortissants du village de Poko à Bamako kana lajɛ k'a fɔ salo u ye sigi minnu kɛ bɛnkan minnu tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛw yiralen ɲɔgɔn na commune ɲɛtaa baaraw la n'u sera ka lawaleya ani ka sankura baaraw n'o ye san 2026 k'o fɛɛrɛw fɛnɛ dayira ɲɔgɔn na a yirala k'a fɔ a kɛnɛ kan mairie ye bila min yira maaw la o kɛra nimisi wasa ye
bawo baara caman sera ka kɛ u fɛ o dɔ ye k'a fɔ Nbɛwane sugu o sera ka dilan u fɛ fo ka taa se dugu kura dɔ jɔli ma u ko min ma Bakari wɛrɛ k'o jɛra hectare 60 ɲɔgɔnna kan k'o bɛɛ bɛ nimisi wasa ko fɔ baara kɔnɔna na. Donc an y'a kanu an na mairie kɛ na an ka se ka kuma fila changer mot dɔw échanger ɲɔgɔn na walasa an bɛ se ka commune taabolo dɔn cogo min ani ko minnu bɛ dugu ka se k'olu kow ɲɛɲini. Alhamdulilayi bon an kɔni u ye kuma caman fɔ vraiment minnu fɔra an ye bɛɛ y'i ka tata t'a la a kɔni a kɛra ko ye vraiment a ko ɲɛna kosɛbɛ an kɔni an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara donc an bɛ dugawu kɛ ala nin kana k'a laban ye donc comme nin y'a deuxième édition ye an bɛ dugawu kɛ san tɔw la troisième édition ni quatrième édition bɛ se ka kɛ cogoya min na quoi vraiment an bɛ foli di naba bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko nin ye duguko de ye nin tɛ mɔgɔ ko ye n'an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca ala fɛ dugu commune bɛ taa ɲɛ donc an kɔni jɛra ka maire wele ka na o kuma de lase maire ma vraiment kuma caman fɔra an nimisi wasara ne kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ commune rurale mɔgɔ bɛɛ fɛn fɛn min t'a kalama min b'a kalama bɛɛ k'i jija i ka to ka na nin kunbɛnni ninnu na an ka ɲɔgɔn ladɔnniya kow la min bɛ se ka to an ka commune bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na an ye wasa sɔrɔ parce que u fana b'u seko la mais an tɛ se k'a fɔ wayi la mun na parce que il y a l'insécurité dans notre commune o de bɛ kɛ an ka ko caman segin kɔ n'o nɔgɔyara tuma o tuma commune bɛ ja kosɛbɛ o y'an ka laɲini kɔni ye. Fɛn min ye Pogo commune rurale maire ye a y'a yira k'a fɔ a nisɔndiyara ni sigi in na a kɛra sababu ye dugudenw ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan wa a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka danaya sinsin marabaw ani maradenw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira k'a fɔ baara caman kɛra u fɛ wa caman bɛ sen na hali bi a y'a ka nisɔndiya foli kɛ ka ɲɛsin association maaw bɛɛ lajɛlen ma n'o ye ARP maaw ye. Bi an kumana fɛn damadɔ de kan fɛn fɔlɔ baara minnu kɛra an da dɔ k'o kumabaw ɲɛfɔ an ye baara caman kɛ san tɛmɛnenw na an ka maire n'o ye maire min sigira Limana n'o ye Saka Kulubali ye ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ la ale fatura 2023 janvier 2023 o la mars 2023 ne sɔrɔla ka na ale nɔ la o la ka daminɛ o la ka na se bi ma ne de bi compter comme maire Pogo tɔgɔ la o la o sira fɛ maire la Pogo mairie sera ka baara caman kɛ nin mandat in kɔnɔ n'i y'a ta k'a filɛ Nbɛwani sugu an sera k'aw sigi sen kan Nbɛwani sugu kɔfɛ office kun yɔrɔ dɔ di commune ma n'o ye hectare 60 ye 60 hectares pour ka se ka dugu sigi a la an sera ka dugu dɔ sigi ye k'a tɔgɔ da ko Bakari wɛrɛ ka tila ka Nbɛwani gitɔrɔn kɔfɛla o kun bilalen don ten an labanna ka magasin placew kɛ o yɔrɔ in na ye pour ka se k'a di mɔgɔw ma o la o baaraw caman de kɛra fo ka taa se an ye mairie ye jamana bɛ ka tɔnsigi minnu di an ma n'o ye saison 4 min wajibiyalen don an ka san kɔnɔ ala sɔnna an y'o saison an sera ka o bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka wulikajɔw kɛ fana an ka commune kɔnɔ baaraw bɛ se ka ɲɛ cogoya min na an y'o de ɲɛfɔli k'u ye san nataw fana na laɲini caman de b'an bolo commune yɛrɛ yiriwali sira fɛ sirakow bɛ o la nɔgɔforokow bɛ o la baara caman bi o la an bɛ k'o boloda fana san nata an kan ka baara minnu kɛ vraiment an bɛ PRTD fana fo o baara la ni sigi in y'a fɔ cogo min na n'ala sɔnna an bɛ Pogokaw de fo parce que olu de bɛ nin sigi in labɛn san o san nin y'a deuxième édition ye salon y'a kɛ janvier kɔnɔna na nin an nana kɛ nin kalo ye n'o ye avril kɔnɔna ye vraiment jama bɔra. Ni baaraw kɔni kɛra nisɔndiya kɔnɔ nin ye atako filanan ye u fɛ ni k'a laban k'a kun cɛ ni jata ye n'o ye Furuba Jata ye. O de fana b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Faransikɛw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ma Jean Noël Baro bɛ taamana Togo jamana kɔnɔ avril kalo tile 23 juma ni avril kalo tile 24 ni sibiri taama in a fɔ mɛ ko a na mɛ jɛɲɔgɔnya la Faransi jamana ni Togo jamana cɛ nka maa minnu nzɔ min ka ja olu kɛn bɛ ka dɔn k'a fɔ bi ni maa bɛ se ka kuma farafina cɛcɛ kana jamana sababu Mali Burkina ani Niger kunga ni Faransi jamana cɛ Togo jamana ɲɛmɔgɔw do Faransi jamana b'o dɔn n'a ma ɲɛ ko a sen tɛ diɲɛ cɛcɛ kana jamana ninnu kɔ ani jamana ninnu bɛ se segin ɲɔgɔn ma baara ɲɔgɔnya la cogo min jamana kelen min bɛ se k'o jɔ Faransi jamana ye Togo jamana do o ma sɔminɛw ko mun na bawo yanni Faransi jamana minisiri nali cɛ juma in nɔ a tɛ dɔgɔkun kelen bɔ Togo jamana kun gɛn kun bɛ ka wele bila farafina cɛcɛ kana jamana sababu minisiriw minnu ɲɛsin mɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ mɔ ni o ye Mali ta Niger ta ani Burkina ta ye
a jarala ka fo kuma kele fene na iresila jamana ministre mi nyashime surasiamo o fene kungengume ki denga do Togo jamana kono o Faransi jamana ta fe ka to koro na manye ka fo bebe ki mago nyini bi Juma Jean-Noël Barrot Faransi ka ko ministre mi nyashime Faransi ni jamana wara ni nyonje kunye nyana bo mo Togo jamana kono abiye kene bado uka minu mitalike kene yakula Togo jie doni kura udoni bala ani seko ni dongo o temene ko Faransi jamana kuna fani di sofla datugumbe Togo RFI ani France 24 mami ngundile do ka fo adatugule bito o kuma dafara kabini san 2025 septembre kalo no ye sango yenga Togo ka uma jie di Faransi jamana mo kuna fani di sofla o RFI ni France 24 ka daile Togo bela jele ko ni mbembe akaka fo Faransi jamana ministre kan nali Togo jamana kono chake nyonya damate Faransi ni Togo che Faransi gwena Mali kono ka gwen Burkina ka gwen Niger ajoro sebe koro dogo yambe Chad kono bi Senegal jamana ma nyema kuro unane Bassirou Diomaye Faye ni Ousmane Sonko o fene gwele yase Faransi jamana mo Senegal jamana yelila na manya ko degube Faransi ka bi Togo jamana bi se ka ke Faransi jamana buluma dayoro ye jenyonya obiseka segi Faransi ni jamana nunu mo chugumi ba Togo jamana ministre mi nyashime Togo ni jamana wara ni nyonje kunyenya na bomo onato nyonge ministre Faransi jamana kono ubenyonga lamo africa.com city ka fola ko hali Niger jamana dugu jugora na fasoro sira uranium mi ngumani yambe Faransi jamana orano uranium bo chagedamo ko Togo jamana ya danyumando ola Niger ni Faransi che dakurunya kele Togo jamana keme Faransi jamana temenzera deye anaje nyon jamana koro bise segi nyomo chugumi Jean-Noël Barrot nambe Togo ma nyama umanyonya Faransi jamana ma nyama utokola Faransi jamana jebise segi ani aje nyongoro uche chugumi masomi nunga fola ka Iran jamana wenga bo jenseleke nani sinandula nyongume bala mimike Ameriki ninga nona blani Italy jamana ye Italy jamana mi mwora wolo la nenye Donald Trump ka hakilina mi ndona ala akerefe mado ufe kono kera ko gwele ya mime akafangani Italy jamana nyamamuso Giorgia Meloni nje o gwele ya bise ka ba kuna fono nanani aye ka bo Financial Times kuna foni di sola ka fo Donald Trump korasigi do kena ke ka do a hakilila akanyini jenseleke nani sinandula anyena bo jekulu FIFA ma nyemo ufe uka Iran jamana bo je sinandula nyongumbe bala mondiali mimiti Ameriki ninga nona blani Italy jango Italy ministre nyama muso Giorgia Meloni ni Donald Trump biseka segi kanyongamvo bawo gole ya babebi Italy jamana nyama muso Giorgia Meloni ni Ameriki jamana nyama Donald Trump che ngama somino ya jara ka foni Italy jamana kera sombenye amoko Iran jamana ka simbo senandula ina ninga nona blani Italy ko kumashuli do Italy jamana mo jamana menye ajonjo korota shinye nani nafora ko nyabike emoni njo indoro ka dogwenga boro ke do ko kumashuli do Donald Trump ni Italy jamana nyama muso ka ponyongo asorola Iran jamana kele di nofe Italy ka ufe jamana nyama muso ba don ka fo ufe kute kele yi ni dado kele ko kumano Italy jamana kono bi mangoya ode kama Italy jamana nyama muso Giorgia Meloni akwati jedi Ameriki jamana nyama Donald Trump mo chugo shila surasiya daga yoro mime Ameriki bulu Italy du kulo ka Sicile ka fo akapanguru mi wili kata Iran boko Italy ti jenai ode mabe Donald Trump mo min labana kana uto chien oye Donald Trump ye chrétien ya nyema ba Papa Léon 14 mafien ya ni minge bololo na sera ufe mamina ni chrétien ya nyema ba Papa Léon 14 ya jira kafo amanga jamana nyama do ka bwada kuni jamana do mi chugodo ka ba de umbela jele shila tunu kote jamana nyama ka pumaye koti la mafene tisika ke alamaye ka sabu ke alamata manyo shila tunu ni jigia odema be Donald Trump mo Amerika jamana nyama na boraka chrétien ya nyama ba mafia ya chrétien ya du nyama ya sobe Italy jamana de kono no ye Vatican ofena ye Italy jamana nyama muso Giorgia Meloni toro amaula donia kafo marsigalo leta anikele temene Iran jamana ministre mi nyashime farkulo nyana jamo kumora ka jira kafo ka koto ni njugoro uni Amerika jamana che ndulati mbike jamana mino
u n'a bɛ kɛlɛ la olu ka cɛdenw tɛ se ka bɔ k'u bɛ taa ndolanci la Amérique. Nga diɲɛ ndolanci ko ɲɛnabɔli jɛkulu ɲɛmaaba n'o ye FIFA ɲɛmaa ye Gianni Infantino ale ye baara kɛ dugu mɔ fo ka Iran jamana ma ɲɛmaaw ni u hakili jira ɲɔgɔn na u bɛ se ka sɔn cogo min u ka ndolancilaw ka taa mondiali in na. Araba tɛmɛnen Iran jamana ma ɲɛmaaw ye laseli kɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko daɲuman dɔ na kɔrɔ FIFA ma ɲɛmaa fɛ u sɔnna u ka cɛdenw na ye diɲɛ ndolanciba in kɛnɛ ka Amérique jamana kɔnɔ. Maso mine caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump FIFA ɲɛmaaba ni o ye Gianni Infantino ye a masurunama y'o ye. Décembre kalo tɛmɛnen tuma min na ni Donald Trump tɔɔrɔlen don k'a fɔ diɲɛ selekena ni jɔnjɔ min bɛ ɲini jamana masakɛw fɛ Prix Nobel de la Paix n'a bɛ bɛn ni basigi ko fɔ jamana ɲɛmaaw ye cɛsiri min kɛ o rɔ ka jɔnjɔ di u mɔ tɔgɔ ye o kuma nin ya ne Donald Trump mɔ ni o dimi bɛrɔ FIFA ɲɛmaaba Gianni Infantino de filɛ ka jɔnjɔ dɔ dilan FIFA kɔnɔ k'o jɔnjɔn fɔlɔ ta k'o ɲɛsin Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump mɔ k'o tɛngun a la a ka dusu da n'o ye a ka se ka Prix Nobel de la Paix jɛli dayɔrɔ sɔrɔ a fari la o b'a jira k'a fɔ ani FIFA ɲɛmaaba Gianni Infantino ka surun ɲɔgɔn na. Amérique jamana surasiya ɲɛmaayaso Pentagon bɛ ka labɛn dɔw kɛ nazarala jamanaw kama minnu bɛ OTAN kɛlɛbolo kɔnɔ u bɛ se ka gɛn ka bɔ OTAN kɔnɔ cogo min don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Espagne jamana kɔrɔfɔ in mɛnna ka bɔ nazarala kunnafoni di sira Reuters de la ko bawo ko sɛbɛnni dɔw kɛra ka ci ɲɔgɔn mɔ surasiya ɲɛmaayaso kɔnɔ n'o ye Pentagon ye k'a fɔ jamana bɛ jamana la nazarala jamanaw nɔ olu dɔw kan ka gɛn ka bɔ OTAN kɛlɛbolo kɔnɔ. Reuters kunnafoni di so nazarala a bɔra ni kunnafoni in ye ka bɛn ni juma avril kalo tile 24 in de ye ko nazarala jamana caman bɛ minnu kan ka gɛn Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ ka bɔ OTAN kɛlɛbolo kɔnɔ ka sabu kɛ jamana ɲɛmaa Donald Trump tɔɔrɔ bɛ u kɔrɔ n'u bani ye ka fara kan ka Iran jamana kɛlɛ nka jamana min da kɔni dan bɛ kɛnɛ ka bɛɛ ye Reuters kunnafoni di so ka fɔ la o ye Espagne jamana ye. Espagne jamana min ministre ɲɛmaa Pedro Sanchez bɔra k'i jɔ kɛnɛ kan jalaki la k'a fɔ faratɔ tɛ Donald Trump ka kɛlɛ in kɛ Iran fɛ wa a ka dugukolo ti labaara Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ hali n'o y'a sɔrɔ surasiya daga yɔrɔ bɛ Amérique jamana bolo Espagne dugukolo ka pankurun kelen tɛna wuli ye k'i nata Iran jamana b'o kɛlɛ in nɔ o de digira Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump la a bɛ kalo caman bɔ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ani Espagne fanga ti ɲɔgɔn kan bɔ k'a sabu kɛ Donald Trump nana ɲini OTAN kɛlɛbolo fɛ jamanaw minnu y'a tɔn jamanaw ye u ka jamanaw nafa sɔrɔ sira produit intérieur brut PIB n'i y'a sigi kɛmɛ sara la u bɛ boloma fara min kɛ OTAN kɛlɛbolo ye duuru bɛɛ ka tigɛ ka bɔ u ka jamanaw nafa sɔrɔ siraw musakaw la ka bila OTAN kɛlɛbolo ka bolo kan Espagne jamana de banna o mɔ Angleterre ministre ɲɛmaa Keir Starmer fana Donald Trump hukumu bɛ o kɔrɔ k'a sabu kɛ o fana y'a jira k'a fɔ i ti fara Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ka Iran jamana kɛlɛ in nɔ. Ministre ɲɛmaa Pedro Sanchez kɛlen ka kuma mɛn juma avril kalo tile 24 k'a to nazaralatɔma Union Européenne ma ɲɛmaaw ka lajɛ dɔ kɛnɛ kan min bɛ ka kɛ Chypre kunnafonidilaw kɛlen ka ɲininkali tɛngun a la a y'a jira k'a fɔ ma jɔrɔ k'a sabu kɛ ma kuma mɛn Amérique jamana ma ɲɛmaaw da a y'a mɛn kunnafoni di sira dɔ de la ni o ye Reuters ye nka ka dɔn fɔlɔ k'a fɔ Espagne jamana a bɛ cogo min na OTAN kɛlɛbolo kɔnɔ juru tɛ la fɛn minnu kan ka sara jamana kelen kelen fɛ boloma fara la Espagne jamana kɛn bɛ k'a bɛɛ sara k'a jɛ o kumana a ye jɔrɔ tɛ ni kuma ye. Espagne da fɛnɛ kɔfɛ Donald Trump min ye Angleterre jamana ta fa ye o ministre ɲɛmaa min mana ka fara k'a ka kɛlɛ in kɛ a b'a fɛ k'i ɲɛsin o ka nafasɔrɔ sira dɔ mɔ gun min bɛ Argentine yanfan fɛ n'a bɛ wele ko Île Malouine gun in maa 7,600 de bɛ a ka Argentine dangana yanfanw fɛ nka a bɛ Angleterre jamana ka bolo kan san 1982 kɛlɛmangani dɔ kɛra Angleterre ni Argentine cɛ gun in nɔfɛ Angleterre kɛlɛcɛ 258 de sara a la Argentine kɛlɛcɛ 650 de sara a la nka hali bi gun in bɛ Angleterre de ka bolo kan Argentine ko a jida yanfanw fɛ wa u bɛ senna kabini san 1833
Argentine ni yeseka ye gu imbe sega mo ba wa be de dafe o bi Argentine jamana nyama Javier Milei America jamana nyama Donald Trump jenyo zebedu ali irangele ino ale de kangumbe ko irani kele kaka Donald Trump ya iraka fo America jamana joyora kunye gu inga ngoro ka fo Angleterre jamana tadu abitwa tayala konga ko America jamana laba bisonga jetimineke ilmaluwine ntigi yala ninga fara Argentine nga guinga ke utai Iran jamana ministri minyashime Iran jamana warani nyonje kunyanyana bomo ababu sendigi Ismail Bakaye ayikumata ninga Amerika jamana nyama Donald Trump sebe koro mafia ya kasabo ke Donald Trump ayitu bololo deka ninga madode ka puma cheri mime kajira kafo Iran jamana manyama uklambe sigoro mafula minumbe nisigi kafo kaduye ubafe Iran jamana ni Amerika jamana kabe ani minumbe no lutanye ne yere de fe ni ko golendigi udo ko mana ko golendigi nunu nganga fadi Donald Trump defle ko tigila maka pumata ningo chari bololoka ode digira Iran jamana manyama ula ni ministri ka babu sendigi Ismail Bakaye bora ka jabi ka jira kafo jamana nyama bisigi to yere mo chugo me kaninda kurunya nunu njari bololoka Iran jamana manyama do ko fali ko mabo ida ka sabo ke ko dona mafo ko uklame flaye mino nye ko no ndiguye ani mino nye ko golendiguye konga kate bala Iran jamana deuna atebala amanyama ula Amerika jamana mingu meki yereke benga mvanga alabara ba ula nyondeye kwa nambe afarifa njugu jirabela jelela kafuo bone madedu ate basigife koma kani yere nyininga ko nimbi bla minami ngonode kati bla mina ngore kono abibla nalo minade kono baka ye kafola mami yerekera kuma fobaye no ye market yesenie Washington Post Amerika jamana kuna foni diso o kuma kala badu ale ya jira ka fo Iran jamana fanga aklambe jakulu fladeche jakulu folo ye manoko nye minu mafe be ka ke kula Irani Amerika che ane minu ndafe Amerika jamana ni Iranga be ko kuma na minu ndafe be inga ke ko luka fa kabui Amerika jamana nyama de na nesle o chari bololoka ninga Iran jamana nyama udimi Iran jamana ministri so babu sendigi Ismail Bakaye ka puma kofe Iran jamana nyama yaruna na fara nyonga kapumata nabe mami ngono Amerika jamana nyama ula ko Iran jamana nyama yaso ko nyama ufome nyongo kibeki yere nege ka damine jamana nyama la ni oye Masuda Pezaskianye katase wasablo nyamamo no ye Mohamed Bakher Khalibafuye katase Sanve Kiriblumba nyamamo no ye Rola Moseyina Mohoseni Ejeyi nimbe jara kapumata alamusa kafo Donald Trump ka doko Iran jamana de umvarambe nyonga kakekelenye wa jamana nyama utekebe nyombulu ko Iran jamana nyama uklande la yede kafo doye kuno kwandigi ye doye ko gwelandigi ye ko Iran jamana de bela jele wuli meki jo Iran jamana de ye Masuda Pezaskia Iran jamana nyama ko Donald Trump ka don kafo Iran jamana nyama nokomandi aku gwelandigi te bebe dine nyama ba Mujtaba Khamenei de ko wa Amerika jamana na nimisa abikuna Iran jamana ka jamana nyama Masuda Pezaskia ye ode sebe bololo na srafe Mohamed Bakher Khalibaf ni oye wasablo nyama ye alefeno yo kele sebe ko bla bololo safe Sanve Kiriblumba nyama yeresa oya irakafo ni nyama na nyama machine tikekanga kemi na yere Donald Trump ko ye ninye akanga donga fo ka bwa dakono ko Iran jamana nyama doye ko no kwandigiye doye ko gwelandigiye ko kuma nangi dofo du ko Iran jamana de umbeke ma kutega di nyomo dine nyama ba Mujtaba Khamenei ko Iran jamana la pasalila ani jugu chekelela ore fana be dansigi ke bi bana ngan kuna funi sorolo na munu sera ka lawe kuna funi so nyama suka ya maru yakono ka beni misanga yenye kasika utakuda au kluka amsi nkokura ka ofu ka kluma jo ana ka nyama dalla na la mabasiga na na ejep mawero irana au ni au aminyo soro ni kene kilinga ni watikelina ya nulu che au kambe ala ka shuere dama